Wati ka do jamana kunnafoni abo de mana kunnafoni ma ko fɔ politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma jamana yɛrɛ sigi ka ana wuli ka bɛn ni bɛɛ lajɛlen de mana nka baara y'an da kɛ abada ni maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na min ye Gibson control denmisɛnninw ningama i k'a dɔn ale b'a an jigiya la n'a ye yamaruya di e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni an b'a dakolo wala karamɔgɔ de bɛ tugura mbala cogo bɛ di Wajibate mbolo buwaka do mbibo ni sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant sɛbɛnfura in bigo ma bila boli la ni y'a boli ko siyɛ 5,650 ani 70 wajibate maa tɛ se k'i da fo k'i sigi ni maa jɔlen dara a bɛ fɔ k'i bɔra ka bin wajibate k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri farafinna diɲɛ yɛrɛ jɛkulu ɲɔgɔn ye kɛra Addis Ababa min ye février kalo tile 18 k'a bila tile 19 na CEDEAO kun kelen bɛ ka daana juguya wale min da ka Mali Burkina Lagine sɛgɛrɛ u m'a bila Musa Saɲɔ Kamara ko a ko ni ɲɔgɔnkun bɛ min yɛrɛ kɔni n'a ma k'a ye farafinna yɛrɛ bɛɛ jamanakuntigi 5 de yɛrɛ kɛnɛ kan Alassane Dramane Ouattara Kulibaliw ka masakɛ i k'a dɔn ale mana u da donna kɛrɛnkɛrɛnni ɲana Burkina Faso Lagine Mali wulikajɔ ani cɛmancɛ fanga minnu bɛ yen baara min dalen don ka nin jamana in sɛgɛrɛ yalima u kun kelen bɛ ka gɛlɛya minnu da ka jamana ninnu sɛgɛrɛ yalima a bi dabla wa yalama tɛmɛ bi kɛ n'a ye wajibate i k'a dɔn awa CEDEAO ani Union africaine u bɛɛ n'a ka hali min ye nin gɛlɛyaw ye a wuli mandi fɔlɔ sabula min ni min ɲininen don ani min ni min fɔr'u ye i k'a dɔn olu ɲɛ tɛ u tamasiyɛn ɲuman na o tuma u bi welewele da kɛ ni ka jateminɛ kɛ jateminɛ min n'u b'u jɛɲɔgɔnw wele min ye Union européenne ani Nations unies k'a f'u ye hali bi n'a ka bi olu ka gɛlɛya a ma wuli ka bɔ nin jamana saba in kan sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɔ kɔ o tuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye minisiri minnu n'olu bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ nin jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔni y'u damata wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ kɛ sababu ye faamuyali ka na i k'a dɔn min b'a to gɛlɛya ninnu bɛ duga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Union africaine o président o de tun ye Macky Sall ye Sénégalikaw ka masakɛ a ko i k'a dɔn ayiwa cɛsiri ni wulikajɔ bolo kan ani kuma caman a ma kɛ sababu ye juru in ka bɔ an kan na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kono aka bi boli la lettre de Bamako sɛbɛnnikɛla tɔgɔ karamɔgɔ daba tugara o de ye Yɔrɔso fulakɛ a ko min ye san 2024 Mali ka masakɛ kalafile a ko jɔn de bɛ fɛ ka jamanakuntigi camancɛ fanga ka nɛgɛnen ka bila min ye kojugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ kura ye an ka jamana in kɔnɔ min ye waati ani waati ni kalafiliw sera maa dɔw de bɛ wuli ni ka dunu ni bala ta karamɔgɔ daba tugara ni k'o fɔ dɔw tɔgɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ n'u ka yamaruya ye min ye colonel Assimi Goïta maa dɔw de bɛ kɔni bɛ ka wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ma fɛn fɔ maliden ye k'a bɛ k'a ye a ma fɛn fɔ maliden ye k'a tɛ k'a ye nka n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ jɛrɛjɛkuluw de bɛ ka sigi colonel Assimi Goïta tɔgɔ la waati bɛɛ min ye wulikajɔ ye ka tigɛrɛ fɔ ni k'u kankɔrɔ ta olu tɛ maa wɛrɛ fɛ san 2024 min tɛ colonel Assimi Goïta ye o tuma hali n'a t'a kɔnɔ k'a u b'a ɲini a fɛ a ka ŋaniya ta sɛbɛnnikɛla ko ko hakilinajigi bɛ kɛ nin ko in na min ye san 2013 ye malidenw ye wulikajɔ min kɛ Ibrahim Boubacar Keïta n'a ɲɔgɔnna kalafilima deli ka kɛ jamana in kɔnɔ n'u tɛ ɲini ka IBK dun a ka so kɔnɔ sɛbɛnni kɔrɔ a ko min ye o IBK kelen ye o bɔra so wulubɔda fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ko min ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Yɔrɔso ye a ko malidenw de bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'i layɛlɛ sanfɛ ni ka tila k'u fosi ka b'i kɔrɔ a ko min ye colonel Assimi Goïta n'a sɔn ka bin o jɔjugu kɔnɔ wa a ko cɛ mun don a tɛna sɔn a ko min ye Assimi ye a ka laadiriya a ka kankelentigiya a ka hɔrɔnya o man ɲi k'a bila abada ni dunukan ye ka dɔn k'a la koyi o tuma ko min ye a ye hakilina ta ka Mali sɛgɛrɛ Mali ka bɔ a burujabaw bolo ka malidenw danbe segin an ma karamɔgɔ daba tugara k'a tɔgɔ donna tariki kɔnɔ ka ban san 1000 ɲinan kɔfɛ malidenw bɛ ji da ni cɛ tɔgɔ sana kan sɛbɛnnikɛla ko ka tɔgɔ duman sɔrɔ ka daraja sɔrɔ ka mandiya sɔrɔ ni ka tila k'o lanɔgɔ tuguni ko Assimi bɛ sɔn ka don o jɔjugu kɔnɔ wa a ko kalashi abada a tɛna sɔn
sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ ka dunu ci fɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa minnu bɛ ka dɔn kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ colonel Asimi Goïta bɛ de fɛ ne tɛ Mali t'i jɔ ko o y'a nɛgɛbagaw de ko n'i taara ka dugu la a ye vota ye k'olu tɛ se ka maa fila labɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Asimi Goïta ye sɔrɔsi don a sɔmi ka jan a bɛ malidenw dɔn a ko malidenw ka tigɛrɛ fɔ a bɛ dɔ dɔw la malidenw ka ci i nɔfɛ i b'a fɔ ko diden bɛ ŋunu nɔfɛ a bɛ dɔ dɔw la a ko malidenw ka janfa a bɛ dɔ dɔw la o tuma min ye Asimi ye ka tɛna don o da fɛ sɛbɛnnikɛla y'a fɔ dɛ a ko min kɔni ye colonel Asimi Goïta ye sigikɛmɛ k'a lajɛ sa don jumɛn a bɛna bɔ dunufɔlaw ni balafɔlaw ni k'u ka ŋaniya k'u sigi u ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ale tɛn'i sen don a la bi a tɛn'i sen don a la sini kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ yɔrɔso ale ka sɛbɛnni don Jabate n bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛ o don sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 589 ye Jabate npogotigini a kɔnɔɲɛ fɔlɔ mana bɛɛ filanw ma a bɛ sera den wolo ɲɛ Dugufana Keita nin y'a ka fasiri ye Dugufana ko a ko cakɛdɔ dɔ b'an fɛ yan ko Anazer kɔni e ko a su yɛrɛ tɛ ɲini ka don a saya kɔni da a sara ka ban a tɔ tora a su de ka don Anazer u k'o de ma ayiwa wuli ka jɔ ani siraba ni ka lakana ni ka ɲɛfɔli kɛ kɛwalew ani baara minnu kan ka kɛ u kalifalen bɛ Anazer ma san o san jamana bɛ miliyari caman de bɔ ni ka du baarakɛlaw ma u ka wuli ka jɔ kɛ o kumaw miliyari min bɛ di Anazer ma a tɔ tora sa dunufɔ ni balafɔ ye ni saliw ani ɲɛnajɛw n'olu surunyana u bɛ saliw ni ɲɛnajɛw kɛ ka dongolo daminɛ a y'a moto boli dɔɔni a ye mobili boli dɔɔni a y'a cogo dɔn a dan'o de ma wa Jabate baara wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si sɛbɛnnikɛla ko saa kɔnɔ nin dɔnkili da ni nin dunufɔ in nin bɛ mun de ɲɛ awa jamana denw ka kisili la accident la a ko min kan ka kɛ Anazer fɛ Jabate hali ni ma kalan min ye wulikajɔ ni jateminɛ saa kalo tan fila saa kurukara bɛɛ ɲɛfɔli de kan ka kɛ siraba bɛ boli cogo min siraba kasara ɲɛfɔli kan ka kɛ mototigiw i k'a dɔn ka taa se mobilitigiw ma Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafonidi sira 1000 de bɛ jamana in kɔnɔ bi minnu ka kumakan bɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔw bɛ minnu ka kumakan mɛn nka ni saliw sera juru ni bala bɛ bɔ miliyari bɛɛ lajɛlen bɛ taa o la a ko min ye hakilinaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ Anazer a bɛ komi maa kalannenw tɛ Jabate yalima dabangama don wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa min ye kasigi ko ye Jabate k'a dɔn tiɲɛ don moto i k'a dɔn kasigi donni motobolila fɛ a b'a kisi fɛn caman ma a mana accident sɔrɔ Ala m'an kisira a bɛ don ani fɛn caman cɛ Jabate jamana min bɛ n'a fɔ Mali ni mɔɔw m'a ɲɛdɔn u m'a faamu i t'a wajibiya nka i bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min bɛ kɛ sababu ye i n'a fɔ waajuli o de bɛ kɛ sababu ye maa caman yɛrɛ i ka girin ka da kasigi kan a ko jamana dɔw la kasigi bara ka feere 1000 n'i ye Mali ta k'a lajɛ a sɔngɔ o bɛ maa caman fana tɛna dɔn ayiwa a sanni ma o k'i bɔ yen Jabate k'a dɔn ayiwa a ye mobili boli dɔɔni moto ka boli dɔɔni fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛlen don min kan ka dɔn Jabate k'a dɔn caméra de surveillance ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw ma sirabaw kan Jabate i sigilen nana walima i jɔlen nana min ye kojugu kɛ walima ka mobili dantɛmɛ boli i bɛ sin k'o sɔrɔ ten o tuma sale min kan ka bi o kan o kan ka kɛ nka Jabate i k'a dɔn bolofara damada de dilen don ɲɔgɔn ma min b'a to Anazer ka baara kan ka taa ɲɛ polisi minnu bɛ jɔ sira la n'olu kan ka a jateminɛ kɛ walasa ka ɲanginiw boloda Jabate caman b'o polisiw la minnu kɔni ka ala deli de karisa ka tɛmɛ vun n ka minɛ n ka bakile minɛ ka bila kun Jabate n'a sɔrɔla caméra bɛ yen o damada bɛ kɛ sababu ye a ɲɛ ka dɔn nin ye nin kɛ nin waati in na nin yɔrɔ in na a ko kuma Anazer san o san miliyari caman de bɛ ta ka d'u ma Jabate k'a dɔn a bɔ foyi tɛ bɔ a la a bɛ fɔ ni ayiwa dulɔ min'an fɛ an kana mobili boli dulɔ ma min Jabate moto kana boli nin kuma ninnu damanda tɛ kɛ dɔnkilida ye ziiri da tɛ Jabate a bɛ kɛ waajulu de kunnafoni di sira minnu bɛ yen ka kunnafoni lase o la kosɛbɛ ni nɔgɔya ni faamuyali ye n'o kɛra jamanadenw bɛ ayiwa taafa ɲuman sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la Azalaï Express sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye la rédaction ye o ko min ye direction de l'office pour la mise en valeur ye karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ yen fɛnɛ ka kalan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maliko kuma ye a tɛ fɔ ka fɔ a dan na a ko min ye ministre de l'agriculture ye karamɔgɔ Daba Tunkara e ko min kɔni ye ale ka wulikajɔ dɔ ye min tɛ dugulamaw ka wajibi hakilina ye min ka wajibi ni fin k'o cogo dugulamɔgɔw kunna sɛbɛnnikɛla ko
ko a ko nin cakɛyɔrɔ in sigira sen kan an ka jamana marabaw fɛ san 2006 n'i y'a lajɛ a bɛ commune 20 ni kofɔ n'o ye Gundam ale marabolo la sɛbɛnnikɛla ko min ye nin babolo in ye mɔgɔ dɔ batungora a fɛnfɛlen don ni ka se ka ji walankata ka di dugudenw ma min ye tilemafɛ sɛnɛ ka taa bila samiya la nakɔ sɛnɛw janko jakungo bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min y'a ɲɛmaa ye nafolomugu min bɛ ta ka bila a ka dangana kɔnɔ k'o baara o de ye 1,200,000 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin ɲɛmaa in ye karamɔgɔ dɔ batungora ani dugudenw tigɛlen karilen don ɲɔgɔn na dugudenw y'a yira k'a fɔ a ka baara kɛcogo man ɲi bilen a kuma min kɔni ye baara ye a bɛ ka kɛ n'ale yɛrɛ kelen ka nafa n'a ka tɔnɔ ye ale sigikun ye dugudenw ye dugudenw kɔni o kuma a kɛmɛ k'i kɔ don olu la min mana ja a bɛ ji di dɔ ma karamɔgɔ dɔ batungora ni waati min y'a ja a bɛ taa ji tigɛ la o kuma min ye lafulu ye fɛn minnu kan ka di min ye baarakɛlaw ma karamɔgɔ dɔ batungora o fana kuma tɛ a ko n'i ye nin directeur in lajɛ ko baara kɔni k'a kɛn bɛ yɛrɛsagokɛ ye dugudenw kulela ka dɛsɛ n'u tɛn'u dafara jamana marabaaw ko k'u kɔfilɛ o la sɛbɛnnikɛla ko min ye dugudenw ye n'a dun ma k'a fɔ o kumana ka dɛsɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye a bɛ minisiri Somu ka dangana kɔnɔ o ye sɛnɛkɛlaw ka minisiri ye karamɔgɔ dɔ batungora n'o ye Modibo Keyita ye Modibo Keyita o kuma u taar'u wakili ta k'a d'ale fana kan mun na ale tɛ kuma nin ko in na n'a dun ma k'a fɔ ko ɲɛmaa sigilen bɛ kɔmaw ye ni kɔmaw t'a fɛ u t'a ka hakilina fɛ o sigilen bɛ mun de ɲini ye o kuma min ye Modibo ye o kuma k'a y'u lajɛ dɔrɔn ka sin k'a ɲɛ b'u la ten ni k'u bɛrɛbɔ sɛbɛnnikɛla ko Modibo ka o waleya in ye karamɔgɔ dɔ batungora ko bɛ fɛn dɔ maana o kuma min ye directeur in ye sa o b'a yira k'a fɔ Modibo n'o bɛ janfa jugu la o b'a yira k'a fɔ Modibo ka maa don o kuma min ye dugudenw ye u mana kule cogo fo k'u dafara o kuma n'u sɛgɛnna u bɛ segin u yɛrɛ kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Modibo ka taabolo lajɛ karamɔgɔ dɔ batungora a kan ka fara dugudenw de kan jamana bɛ dabolo min na tɔɔrɔ jugu ɲani jugu an bɛ camancɛ fanga la maa minnu bɛ ka dana juguya ta ka dugudenw sɛgɛrɛ o kuma minisiri bɛ tila ka fara olu ka dugudenw juguya la cogo di a ko Mali ko filɛ nin ye dɛ min ye Modibo ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ directeur kɔni n'o ye office pour la mise en valeur du système Fagibini ale ɲɛma k'a taara retraite la kabini décembre tɛmɛnen hali bi a b'a nɔ na o kuma cadre wɛrɛ tɛ yen bilen de wa a na kɛ ni maa wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ batungora kabini k'a daminɛ décembre an bɛ février o tile 20 ye bi ye min ye ɲɛmaa ye a b'a nɔ na maa dɛsɛ bɛ ka bila a nɔ na min ye ministre a b'a bɛɛ lajɛlen kalama sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u y'u sigi ka jateminɛ dɔ kɛ o kuma k'u balila ka sɛbɛn dɔ ye min ma fɔ baarakɛlaw ni dugudenw ye o de ye ministre de l'agriculture k'ale bɛna tigɛ bila dɔ kɛ karamɔgɔ dɔ batungora n'o ye contrat ye ani directeur kofɔlen cɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa min ni dugudenw tɛ ka bɛn maa min ni dugudenw tɛ ka kuma kan kelen fɔ n'a fɔra k'o taara retraite la hali bi u b'a nɔ na o tɛ baasi ye ko contrat wɛrɛ bɛna kɛ tuguni san joli u ko k'u tɛ jɛn n'a ye k'u bɛɛ bɛ fa ka ban sinon k'a tɛ kɛ yemadi bi dɛ Gundam sɛbɛnnikɛla ko min ye 1,200,000 kunkanko ye karamɔgɔ dɔ batungora o de ye ɲuguɲugu n'o ɲagaɲaga filɛ nin ye nka min ye wari dɔ bɛ i b'a sɔrɔ hɛrɛ la ni Ala ma kunnaja i t'a dun hɛrɛ la a ko min ye nin directeur kɔrɔ ye min da ka d'a la bi dɛ a k'a ka minɛnw cɛ ni ka kɛnɛ bila maa wɛrɛ ye ko n'o tɛ ko fɛn na bɔ a kɔrɔ a ma sigi ni fɛn min ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express la rédaction olu ka sɛbɛnni don Boy Jabate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pouce bolongɔni ngunba a boloko siɲɛ 1,250,000 ani 2 Boy Jabate a bɛɛ ka maa bɛ siran fɛn min ye ni min kɔ don a la a bɛ sɔn k'i sɔrɔ terrain zera Boy Jabate k'a dɔn arayi a bolo fara Boy Jabate k'a dɔn wulikajɔ kura bolo dalen don ka ɲɛsin min ye terrain bolibaw ani terrain tigiw Boy Jabate gouvernement yɛrɛ nin donna ko la kosɛbɛ jamana min i k'a dɔn ni gouvernement a ka suma a tɛ se ka sɛ dabɔ ji la Boy Jabate nka i k'a dɔn kɛwale dɔw bɛ yen a b'i n'a fɔ ɲinɛ walima bingani wale Boy Jabate k'a dɔn tiɲɛ don min ye gouvernement ye kɔsɛ in na a ye dunun fɔ ka bala fɔ Boy Jabate ko terrain zera a bɛna wuli ka jɔ k'a daminɛ n k'i ɲininka ayiwa Bamakɔ ka taa bila fo Dakar o tuma terrain zera makaama minnu bɛ a n'a ka so minnu bɛ maa o maa bɛ so ninnu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka so ninnu bila Boy Jabate i k'a dɔn n'a y'o fɔ o y'a jo ye nka maa wɛrɛ gansan tɛ so ninnu kɔnɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn minnu y'u si kɛ baara la terrain na minnu ye u ka adamadenya bɛɛ di terrain ma
olu de biso ngono wajabate kado olu laboli yalma o kanga ke gelaye wa walma o kanga ta ke mangan wore sebenigala ko ako jamana yere de kasuma ako ni ya ta kalaje dutigi do be wajabate kado olu fatoro olu ka demba be o ni manye ibo olu ko ni bo akono nyado furuba bara de ye ambi fo nwango furuba bara ikado wati do onga ni manye mo gene ko kaboso kono wajabate jatemine be akono te nafa wore be awaterenzera la minde ni zoyi akoni yata kalaje sira chaman de be na foro ko tereka manga bobi wajabate bay ka fo do talembe so belebele bawjo arai sanve atiku terena ka bo ka se oyoro dunu a se oro ere la ka soro ngi nga oso mati yelma ma minu biso kono minu nye barake minu nyu ka da madiya beke barala wajabate ka do yelma iti nyeshi folo min yere ka gele olu boli ko nga no ga be akoni kuta kalaje min nye terenzera manga ya kuma kacha ni yata kalaje ibaye kafo ko se na ukunye puma do fo kafo minye terenzira yere abina sira munumunu doke sira munumunu mimita fo tour de l'Afrique yirma josugu fave kata fo troisième po fave wajabate ikado yelma oyoro olu bara damne na folowa o ikado minu ngoni nye fanda nunye no lube sokono yuka damande beke wa ikado tere baralla wajabate ikado ikinya shiko gelemama olu boli ikado ti gelema bay aku gouvernement de transition wajabate akanga ko tabala na monye kafo ay puma minvo abafe ga bara minunge wajabate abara kake kada awake bale nyumunga odebi ke sababu ye bele gile ni mishika bosa nyedo ni ye awatenezira ta kalaje wajabate ni kibibo bamako bi ki kunda kulukoroka masiyeti utambe etaji bawjo tere kasira safe ara yere do wulle do ka bo pep wajabate kado yalma o mangelen kateme ma minumbe awosu nunu ngono olu laboli kawa sebani kala ko ikado aberata mabse ko dola ibi toto ni ngunya sebani anye minza lo ka bo le pusu kono bolongoni ngumba Jeka pip kaka firfan la kodo nege kanye tan flasera bamako kafo jigine o ka bonya masegi be awye Jeka pip kaka firfan la kodo wajabate mbala chugubeli karamo ne betika do jona l'indicateur de renouveau sebenigala to ya adama jabate ako angata kati karamo da batungora kati meri eko kule kan fenate bide sebenigala ko ako tondo sigelembe kati no ye mouvement aso kati ko ulu ko ni keme ka nyoye ni ka kuma udusuma mandi karamo da batungora udimimbe udimine do femu na fosokodo sabu ya yira ka fo luka tombolo fran bela jelen dondoni ba kono ONG katabla société civile la ale ni la façon bela jelen keme ka faranwanka sebenigala ko dogoroba katabla demisonu chawni muso sebenigala yira ka fo yenyo yesibiri temene no bena kalu kle tani shekima kramo da batungora kuma na kuna fondila wiye uya yira ka fo ulu ye katika wiye kati akadulu ya kabla dugu bela jelenye minyu luka nyema no ye kati meriba ye kati meriba kramo da batungora ku ye mandi bide sabu minje meri ni akabarakela wiye kulu keme ku kabara ye tuko mina ka ketuko mai ko ku takabo ni kana ni delegation spéciale sebenigala ko na duma ka fo ko chama chefanga na dilani kamo okuma min ko ni chama chefanga marabaw ye ulu katika ko ni bada surasu kloka minye kati meri ye bi karamo da batungora ka baraka tuko mai kati ye komini bisaba ni wolofla ye minye kati meri ba no nyejoro ujigiye karamo da batungora ko ni ya laje bi minyu luka foro ye katablo ka chake yoro chamambe anuka espace vert ko ni bela jelen tarakelembe meri na ka jama bolobi akuta do bu sigeme obu jomi sebenigala ko ako min ko ni uye ufafo ku bafo ukanga ko munu ka ukanga kuma munu fo kramo da batungora kuma kala du nyina ka benoye o kuma ku be jamana maraba ulla doniya ka yira ka fo mime ga ke kati nu te fe ka dora ko ka fara ko gelak o kuma ko wati do sera jamana nyama ka wuli ka joke minye meri mu bebi kati meri ba ko na ga tabla ka barakela ulla ninko utaka boyen kana ni mawre mamunu be jamana don ka barake sabu ko minye lu meri munu bebi uteka jamana don ka barake minye klakla luye kramo da batungora ku kleti bo fo ka tatlebi ni ma espace vert do fere ko kuma me walma ka tabbi do ka furuka ko ye meri ka barewa ni ye meri na to laje ako minye dugudala mako ka kinlawiye minye décentralisation baro munu fora lafia yele kana ni akilna sabatelo anisanu ya bare dugu konna la o kuma ko meri wera nyine ne bo
fo kokwe kana ke bafa ni kilichay on fili flani anye mi bo indicateur de renouveau kono aka bi boli du waje wate ne be mbolo karika do mbi boni sebe mi nuka ma mali plume sebe fura ni abol ko chien nani ye ma mi nya sebe atwa de ko Umar be sidibe waje wate ikado ni ndu ko manga yi yal ma joni detail nye mi manga na be komini woro na waje wate kado du ko tigi sebe ne kala ajira ka fo du ko kun folo ko ni ma mi nda atwa de ko Sinmuribo Traoré gela jumanya soro fo ka laba ka gela soro sharabuna kuka sebe ne kala ko nyere kinye munyede akuni ko ta ka laje ni du ko manga yi abe Sinmuribo Traoré de ni Sinmuribo Traoré administrateur de société do waje wate kado ala mahinana la hauture ka dimbaya ode ale yamoria dukolo ngola sabula ayre nyorobe dukolo nyorola o ani maaminu be nywana sa ala mahinana ali barika dimbaya ikado ale ni ulu debe nywana dukolo ko ina ko nye muni mungera akuni ya takalaje ibaye kafo mami ali bari abalolembe ala ka hine Cheikh Omar Berti todo ode nana ki yere ke yoro sanai waje wate kado manga bi yoro mi nofe o haraba o koni oni ali bari bena yoro na kasoro dukolo tigi la hauture ala ka hinana o de fona kunye yoro di aywa Sinmuribo Traoré ma sebene kala ko yoro ngoni vere la ni njogo ina kontara kunna na ku ni nyanje Berté yere o nana grinza ka immeuble dojo mimbe million biduru sefa warbo minye Sinmuribo Traoré o kamana gwana aleka dukolo yoro titre foncier belebele bade do nga yoro mi no ye idisi o de Sinmuribo Traoré tai o Sinmuribo Traoré ta ikado la hauture o de kana sababu ya aka yoro nzoro bojo bate ikado ayaye ka fo yoro anana ngalike anana bwa kalama ka fo ala mahinana aywa ali bari ikado o de na ke ka yoro di aywa ikado Bertima o agerela akinya tabaw lasa ka nyefolu ko ye ni seven vuro ye ka nyefoli bele jileta ku segera nde mangangoye angoni mbe mi nyine sa yoro nyera de ayaye aka yoro mbla imeblu mi yoro mi wajo wata ni barla ka obi yoro mi ni bele jile Sinmuribo Traoré tadi semani kala ko ikado atitiri kopi babulu ya nana gwanka gwan wajo wata ikado ambi bo andi bo on negeti yoro ifanda na manyo kosa opma anga fanga segere sharatu ka mbo nywana semani kala ko yoro nyera be sugo nyungwa de haldi bamako o kere frala wajo wata ikado nana kiri damine kiri bambali alabana sa kiri kwani labana na Sinmuribo Traoré la ikado sabula seben vura minu mbabulo ani awa papier minu mbabulo bele jile ba jira kafo minye abodukolo parcelle numéro 10 o ya letai abora morcellement de la morcellement mi ngera titre foncier ka numéro 1621 wajo bate ikado awa Sinmuribo Traoré o fana seben vura babulo mi certifié ledu seben kala ko mami ni sharatu ye ni bele jile soro tege olu ya jirasa ka fo bilhak Sinmuribo Traoré e de tay yoro nyi opma minu bi yoro nga u ka boye abele jele biti ka ban aduna mengama akuni ya takalaje bojo bate baye ka fo minye gouverneur o certificat de réquisition di u ka ta sekesel kan ngalike alabana Sinmuribo Traoré tala domaine mugo olu fana sekesel ke alabana Sinmuribo tala bojo bate ka do sota kalo kli woro en 2022 e ka do titre foncier 11 odo 1112-29 bojo bate ka don mimbe la hauture to la anana ye ka fo ikado Sinmuribo ka dukolo U10 de aboro de la opma atabele jile tie sababura bele jile ba ka haklila bojo bate amanye mingo anakari nyona ni sharatu ko akaboy anaboy orobe minye ali bariye minye ali bari bojo bate ikado tribunali laba nana aywa barla ko kadu ka fuku ka yorobla o ala ni ko ko ni mabbeuma denga folo yere bojo bate ikado barla ko ka denga folo ikado o laba oni madama do tara yoro minu minanuna ka fuku ka bo oni so gwaro tara shara kanso soke o minana yere ku datuku kasula kamale do fana pumbe o yu ka ci de batoko do o fana datugura sabne kala ko ko ngon nana ken jugoina o tali nyefesa minye aywa Amadou Bay ani Ali Bari ani Amadou Bari ikadu laba sharatugu nana abwafinya boda duma ukwani nge ufana ukosagi beleda ka sharatugu segere unana ni dalukura dmenyi kuma kura dmen buda boje bate ikadu utara sharakura sharasula tuguni o ikadu orobe Sinmuribo Traoré alemi ni sharia kunye kiritika ka fa taitnye ulaba na tu ninga na jalaki wora be aleka ukomi matu akana ko usurpation de titre boje bate ikadu
awa ko monsieur Baka awa nyinini vi décoro ye o koni o kiri de taratika 3e cabinet na min ye tribunal de grande instance commune worona kono bojo bate ka don orobe o ko siri Modibo Traoré e ka do akabla su mandat de dépôt sebani kala ko manifi kamana gwana sharablu kele de ni bela jele ke ka jode e ma ko kun volala kalaba ke jalaki sebani kala ko akoko ingela fo ka fo atote manifi kamana gwana yalma sharab se ka shara kele rab se ka nyon so shinya fla ka da dalu jumena o famu ya mali na manyo ko min woni wuli ka joye inspection des services judiciaires bojo bate lettre kara ka nyesho luma février kalo clé saba en 2023 ka nyefoli ke fo mo fe no kara ka koroko ngono nyefoli bela jile tara ka segere ka bela jile nyefo mim se ka to e ka do familial bi soro chugo mina ka do ka fo kiri folo kera o kiri dajara siri Modibo Traoré la e ka do aka se mvura be babulu nunu nana ni dalu jumenye o nana ni kuma kura jumenye bojo bato o de nyebara ka nyini min woni siri Modibo Traoré ay kule ka bo jamana sharabulo la bojo bate ka do fo ay wa ministry yere min nye Mamadou Kasoge o min di so abada ka bingaluna bojo bate ka do kuma ko nyaka nyini min ni min gera kabini lawale la segi ka ko ka wasa Sidi Traoré e ka do aka segi aka joe min nye ka ta ka dama ni ngunye sebenye anye min bo mbali plimu kono aka bi bolla antitemi ete kelen fode angatemi c'est nord murani bena ni boy ben ko kelen fo abo aywa abo akansa ni murani bila apma anga te ko ma premier awo check up pip Karabo nam ntara ndana dantikali warato la sigatola to bedi boje bate mbi boni sebe mi nuka Mali émergent odo Dawda Bakari Kone ni nyaka sebenye kone kodi boje bate ikado joni de kuma Africa bi Bank of Africa di Malika Bank of Africa ni ma kala ne ngunde wal makodo na okunde okumba afa ku ka jeke juruye boje bate ikado cybercriminalité ti to yoro jana ninga shoni ke kabingani ke boje bate kunye data ninga bank segere banki mi no ye our Bank of Africa Sebenigala ko ikado kuna foni chama ndi ajira jango jere jakulu mi nuka makosi ka finance kuna foni ikado asebe koro jeledu makulu kala ma do be boje bate ikado ko dana baw ngununguni mbarka bwana fanda nani bele jelena nga mabo na sorola makala no ani ko dana be chakeda mina boje bate ikado bini o chakeda ka biggelea yoro ni be unana somi ka fo do keleme ka sisam do branche bangi la boje wato ba fe ka war do halaki ninga bo bangi kono kasuru mo bo kalama bangi machine minum be bango of Africa la ma kala ne minum be boje wato lu somi ka jan o yorobe usina ku bloquer yoro jafeti boje wato e ka do droma kile ma se ka bo bangi kono sabana kala ko ako nyela ba e ka do shoni barka boyana boje wato mate ko ta ka do ma ka soble sabula mi nye doni vonye isi ile e ka biro kono wal maso kono boje bati ibi to ya kashwani ke Ameriki ikadu ko de cybercriminalité ningu imbi sena bi wati jambo boje bati ikadu imwa jamana kono o tarkolo temene na Senegal ARTP boje bati uluminu mbe wuli ka joke no ye telephone sirawo anifiya tasrai boje bati ikadu snaka ulu salote ukumi mas go boje bati ikadu aywa minye hacker abifu mati boje bati ikadu nuyi isalo ninjugo ina ubusingi ka war salo ka boy ka konti kono bangi kono ka bele jile yelemo ku ako hali awa korwar ka ministry mimbe uka kelekuna minute la défense bojo wati 50 go de données unano salo fana ku bojo wati ni bele jile adamata nafulu de ako wuli ka jo buluka cyber Africa forum bojo wati ka don ni nguma infora kosobe cabinet mi nuka mako cabinet data protect bojo wati ka do lu ya jira ka fo anga jam farafin jam nazara jamano bojo bate ka do cybercriminalité e ka do abarka bonne do kosobe nini ni ani sekira ka fo minye aywa mi ko keleke
u y'a ye k'a fɔ min ye miliyari 4 ani miliyɔn 2 dolari wari bɔ Jabate k'a dɔn a wasa 4 in kɔnɔ o kɛra sababu ye k'o salo maa caman de ka nafolo la jamanabaw kɔnɔ bɔ Jabate Bank of Africa ta kɔni o na dan dale sabula u y'u ni da Bank of Africa kan miliyari 6 sefa wari ko fu ko salo bɔ Jabate ala ni Bank of Africa u kelen bɛ ka sécurité dɔ bila en jeu bɔ Jabate maa kalanni dɔ bɛ su fara tile kan olu kɔni bara ka banki ka baara kɔlɔsi an'u ka wari kɔlɔsi bɔ Jabate olu sɔmi dɔrɔn musina k'u bloqué ten a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔ Jabate a ko in vanba yɛrɛ a n'a dɔnniba bɛ Abidjan jamana na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni ya an ka jamana bankiw ye bɔ Jabate i k'a dɔn olu kelen bɛ ka kalanba de kɛ ni ka wuli ka jɔba kɛ ka nin ko ninnu jateminɛ waasa an bɛ kisi a ma u kɔni kun y'a ta ka Bank of Africa sɛgɛrɛ nka u dɛsɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la lɔbɔ fajiri sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ o tɔgɔ ye ayiwa la rédaction ye min ye hali bi min ye ŋanamu ani dunko juguya o de ɲɔ ɲalen bɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ AG Wurutɔ karamɔgɔ Dabatungara o ye cakɛyɔrɔ belebele jamana in kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ne ka sigi sen kan n'o ye san 2004 ni ka don ba la k'u ka tɔgɔla yɔrɔ ka tila k'u ka nafolo bila u ka bolo k'u ka baara kɛ o ye san 2004 kelen kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min ye Samba Alhamdu Babi n'ale vérificateur général ye a tɛ pan yɔrɔ kunna k'a ka dɔgɔ a tɛ pan yɔrɔ kunna o kuma ko maa ɲɛda bɛ lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ a ka cɛdenw taara munumunu salon la ni ka sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ sabu nafolo ko kuma bɛ waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko san 2016 2017 18 ka taa bila 19 la o kuma min y'u ka baarakɛla sɛbɛnw ye u y'olu ta ni k'u walanwalan ni k'a lajɛ wari minnu donna wari minnu bɔra nafolo ye munumunu salon minnu kɛ sabu ni AG Wuruti yɛrɛ lajɛ jɔyɔrɔba b'u la jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara min ye an ka siraw ye n'a tiɲɛna ni ka siraw ka kole ni ka manaji kura daw la i b'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔba b'o la kosɛbɛ nafolomugu bɛ cɛ ka d'u ma san kɔnɔ sɛfɛ wari miliyari kasabi caman don baaraw kɛcogo juguya sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ nafolo kɔni ko ja u y'a tila ko ye sabu min ye Samba Alhamdu Babi a ka cɛdenw bureau du vérificateur général u ye jateminɛ mun kɛ ni ka taa dingɛ dunba dɔ ye AG Wuruti kɔnɔ n'o bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari miliyari 1 miliyɔn 373 ye sɛbɛnnikɛla ko nin miliyari 1 ni miliyɔn 300 in ale tun kan ka kɛ k'an ka sira caman bɛ k'olu dilan yaasa sira ka tiɲɛ ni sɔgɔsɔgɔli mototigiw b'u to motoboli la ni ka t'u turu k'u kankari walima min ye mɔbili ye ka t'u turu ka se ka suspension bɛɛ lajɛlen nɔni a ko o de wari talen filɛ nin fiɲɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko a baara ta min ye Mali cakɛyɔrɔ belebeleba minnu bɛ ni nafolo kasabi caman de bɛ ta ka d'u ma u ka baara kɛ u b'u kale jamanadenw ye k'u kale k'u ni Ala cɛ u bɛ baara k'u diinɛ n'u ŋaniya nka kalenkan min bɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko berebɔ don wa k'a ɲɛsin Ala ma wa walima min y'u ka bɛn diinɛ mun na u dalen to diinɛ la wa walima u b'u kale mun de kama sabu u b'u kale o dugusɛjɛ kalenkan in karamɔgɔ Dabatungara b'u ye waliya la a waliya mun kɔni n'o de cɛ ka jugu fo ka damatɛmɛ a ko min ye marchew dicogo ye i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'o y'u ja ka sɔrɔ a ma kɛ a dicogo yɛrɛ lakika la u bɛ marchew ta ni k'a d'olu ma marche dicogo juguya o ti dɔwɛrɛ ye nafolo min bɛ ta k'a di karamɔgɔ Dabatungara baara kɛra ka ɲɛ o a ma ɲɛ o olu ta ye min ye baara tɛmɛnen kɔ o enveloppe ka ta ka d'u ma a ko jamana in a taabolo filɛ nin ye dɛ nka min y'u Babi ye vérificateur général a kɛn bɛ joona joona nin ko in tɛna bila dagirindala ko ye nafolo mugu min filɛ nin n'o ye miliyari 1 ni miliyɔn 373 ye k'a min kɛra dunni sabu ye kuma k'u bɛ wele ka t'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ o sɛbɛnw ladonna ka ban min ye sɛgɛsɛgɛli maaw ma k'o de tɔgɔ b'a ko la u bɛɛ bɛ taa nkalon n'a tiɲɛ fɔnɔ ka b'u da ni min nɔ minɛna an bɛ don min na ko bi ko dɔwɛrɛ tɛ yen koyi jamana mago bɛ wari la n'a dogolen b'i ka foro kɔnɔ i bɛ taa ta ka na n'a ye n'i taara bila kɔfɛ banki yɛrɛ la u bɛ cɛ da i kan i bɛ taa wɔgɔbɛ ka na n'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don bɔ Jabate ne bɛ n bolo Bubakar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les coulisses bɔ Jabate k'a dɔn o ye wocɛ kɔnɔnaw ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i bɔra ka min fɔ tiɲɛ don wari dunko jugu bɔ Jabate fɛn wɛrɛ fana bɛ min b'an ka jamana sirabaw bɛɛ lajɛlen ngari ni k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o de ye camion baw ye bɔ Jabate k'a dɔn camion bɛ dilan usine na cogo min ni ka na jamana kɔnɔ caman de kelen bɛ awa ni ka camion b'o kɛcogo la ni ka camion dilan cogo wɛrɛ la o kɛra sababu ye ayiwa camion yɛrɛ a ka doni caman da o doni girimaw de bɛ kɛ sababu ye ka jamana siraba bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɔ Jabate i k'a dɔn Mali kɔnɔ yan jango Bamakɔ cakɛda dɔw bɛ yen bololabaarakɛla dɔw bɛ yen bɔ Jabate su fara tile kan i k'a
k'a dɔn camion ni ka dɔ fara bonya walima janya kan waasa a ka doni caman da min ye remorque ye bon jabate a ko ni min filɛ nin ye i k'a dɔn bolola baarakɛla dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ nin kɛ a ko n'o tɛ usine ye camion dilan cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ bon jabate k'a dɔn a bɛrɛ bɛnnen bɛ a bɛ doni min da o dɔnnen don ɔ nka cakɛda dɔ filɛ nin ye Misabugu k'a dɔn kaburu dɔw kɛrɛfɛ bon jabate k'a dɔn dɔw kɔni bɛ yen ka dɔ fara karisɔli janya kan walima a janya kan bon jabate k'a dɔn yɔrɔnin kelen a ko min y'a wagon ye bon jabate k'a dɔn a bɛ dama tɛmɛ bon jabate k'a dɔn a bonya n'a janya bɛ dama tɛmɛ sabula min ye a watɔni 50 ye a bɛ sin k'o ta ten ɔ min y'a janya ye mètre 36 bon jabate nin dan tɛmɛna tubabuw ma mobili dilan o kama mobili dilanlen don ka don a bɛrɛ ma a mobili dɔw bɛ yen n'u k'u bɛ tuuru cɛ walima u bɛ don wo dɔ kɔnɔ bon jabate u se ka balance walima u se ka t'u da u kɛrɛ kan a ko sufara tile kan i bɛ camion janba dɔw ye chassis dilanlen don cogo min na dama tɛmɛnen don bon jabate i k'a dɔn jamana dun kɔnɔ a fɔlen don mobiliw kan ka doni hakɛ min da ani mobili janya nin bɛɛ lajɛlen fɔlen don k'a dɔn bon jabate nka natabaya bolo kan ani n b'a fɛ ka fɛn sɔrɔ joona u mana camion san u bɛ taa dɔ fara karasɔli janya walima mobili yɛrɛ a kɔnɔna fɛrɛfɛrɛli kan a ko nin baara min filɛ nin ye bon jabate a nafa ka dɔgɔ sabula ale de bɛ kɛ sababu ye sira caman bɛ yen siraw dilanlen don ni hakilina minnu ɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ a ko hali kɔsa in na bon jabate i b'a ye k'a fɔ min ye terminus Banankabugu min ye a mobili dandɛmɛ dɔ ye a nana ten k'a bɛ i kun da yɔrɔ dɔ k'a sina ka yaara bon ka sin ka t'i da kɛrɛ kan ka sin ka sira fa bɛɛ tigɛ mobili ninnu ka jan u kɔnɔna ka dun a kɔnɔna ka bon bon jabate k'a dɔn dabangama don waasa mobilitigi ka se ka sɔrɔba kɛ nka i bɛ tiɲɛni min fana kɛ o de fanga ka bon nin kun ɲɛ sɛbɛn ye an ye min bɔ kulisi kɔnɔ Sori Sangare ale ka fasili kun don karamɔgɔ n'i ye nɛgɛ ta Guangola n'i y'a bila Guangola a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ ka tɛ e ko bi ta ta bila yan bon jabate waati dafara anw kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye kosɛbɛ burapele ani Sidi farikɔnɛjɛ u bɛ n'u sɔnni dɔw kan surafana t'u ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an ka ma ko bamanankan kɛnsɔn ni dɔw kan Madani Ture bɛ fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen nka sɛbɛkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Jimson Control ale de y'an dɛmɛ bon jabate daba tun kɛra ka kunnafoni lase wa salam